ne mena yiri do fiye toke ni ta sɔrɔ mba sɔrɔ ka dima abi yiri jala yelema ka kɛ yiri kɛnɛ ojme ne mena fiye o aw a fɛ ka baara de daminɛ o la ni yɔrɔ n'a bɛna ka baara in daminɛ sisan a bɛ to ka kuma fɛlɛni danni fɛnɛ na ka ale numu ye ne fila ye e b'a kɛ fɛlɛ danni an mana jan da cogo cogo kɔni e b'a dɔn ne ka jaabi minɛ ala k'an bɛ sɔrɔ ma Ivo n zɔnna ma n dalen don ala dusukun na ala sɔnna m'a fɔ ala t'i lajarabi dɛ Ivo i tɛ siri maa la ayi kan'o bila i kungo la fiyewu m'a fɔ i t'i lajarabi dɛ hali ne yɛrɛ bɛ lajarabi don dɔw ne bɛ n da safɛ ngamana bɛ gan o ye ala ka jɔnya ye n'o ma k'i la i bɛ kɛ kafiri mais lebu sira garisɛgɛ kan Ivo b'i kunkolo la a fɛlɛ bɛna dalu di ma n bɛna yiri f'i ye minnu ko k'u ka dugaw ti minɛ u ka to ka yiri ko ala ma yiri bila dugukolo ka foyi kama an ka mago ɲɛ mɔgɔw de i b'a dɔn quoi n bɛ taa nin zan k'a tobi k'a min ani n bɛ yiri dɔn fɛn kelen de billahi tallahi n'i ye yiri dɔn n'i ye yiri dɔn i lafiyara wa ne bɛna yiri d'i ma mais mɔgɔ u hakili bɛ yiri di minnu na a tule tun n'o fɔ a ye dɛ ko fura ye nin ye jabɛti fura ye nin ye tension fura ye nin ye ne tɛ n'o ye a ye se pharmacopies la o tigiw bɛ yen olu sariyaw bɛ yen quoi gouvernement ye sariya minnu fɔ o la i bɛ taa o sira fɛ mais ne bɛ min dɔn ka se yiri ma sisan yiri nin ye e ye wa nin ye ne tile jɔlen don e fa nin kan tile jɔlen don fa nin kan tile dun a bɛ yafɛla ka a ye suma bɛ yen yiri e bɛ bɔ cogo di a bɔ cogo ne b'o dɔn ne ye delila ka yiri bɔ cogo dɔ fɔ o ye ngababilen ne m'a fɔ Mamadu ne ma video kɛ bon a ta su in na a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko kulonkɛ don cɛ min bɛ dalilu di mɔgɔw ma n'a t'a kɛ ne hakili t'a la ne b'a kɛ fɔlɔ de hali kɔsa in na n bɔra Segu sisan hali su in na bi ne ye n dɔgɔnin bila k'a da tile la billahi n b'a kɛ mun kama ne yɛrɛ de b'a kɛ ka sɔrɔ ka perewu ɲini k'a di mɔgɔw ma n kan tɛ jabɛti ma n kan tɛ tension ma n kan tɛ koko ma o dɔnbaw bɛ yen mais adamaden dɔ kamana gannen a kamana gannen a t'a dɔn a bɛ taa kɔrɔ fɛ a bɛ taa tilebin fɛ a bɛ taa ba fɛ a bɛ taa kɛɲɛka fɛ a yɛrɛ kamana gana jurujuguw b'a kan na walima a yɛrɛ kamana gana o ko lale de ye du dangaden ye walima a yɛrɛ kamana gana a nana bɔ so siɲɛ kelen dɔrɔn u ye sen d'a kan nin yɔrɔ in bɛ yen dɛ nin yɔrɔ in bɛ yen a hakili to nin na wallahi mɔgɔ si kana ba i faso la mais ngali na ala la n'aw bɛna faso la a y'a cogo dɔn a y'a cogo dɔn a y'a kuma cogo dɔn a y'a fɔli cogo dɔn n'a nana hali a filɛli kɛ cogo a y'a dɔn n'a nana a ka dumuniw cogo a y'a dɔn u bɛna fɔ k'aw ye yɛrɛ yirala o tɛ dɛ u bɛ k'aw laɲini n'i y'a jateminɛ mɔgɔ 1000 bɛ bɔ tunga fɛ ka na 100 o 100 wallahi billahi n'u sɛgɛra ka taa i b'a sɔrɔ 45 kɔni o si tɛ k'a kɔrɔlen ye bilen mais k'a sɔrɔ i nana faso nege de kama mais a tora i bɛna yiri dɔ f'i ye a fɔ k'i balima dɔ k'a bɔ ko k'a ci i ma ko i k'a fɔ ko i balima ya i kɔrɔkɛ in walima i dɔgɔnin ko Ayatula ye yiri dɔ fɔ ne ye n bɛ fɛ i k'a bɔ k'a ci ma n ye Jofaga n m'o fɔ bi n y'a video bila Mamadu an m'a bila tile na tulonkɛ t'a la dɛ wallahi hakika don o mana n bɛna Jofaga ni a tɔgɔ ye di ngababilen n bɛn'o de fɔ yiriw la sisan a bɛ adamaden kɛ cogo min na ngababilen n'i bɛ fɛ ka kɛ dalilutigi ye n'i bɛ fɛ ka kɛ a tɔgɔ ye di maa dawulɛma ye mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni mɔgɔw fɛ quartier kɔnɔ k'a mago sara nka u ka tila k'a ye f'u bɛ nkalon da la k'i sɔrɔ k'a bɛ dɔrɔgu ka fɛrɛ la ngaba de b'a kɛ ni Ivo n'i taara ngaba la ngaba baara ka ca a ka ca mais n bɛna kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ d'i ma taa ngaba sun na n'i sera ngaba ma côté 4 i b'a bɛɛ bɔ a ŋɔmɔ dɔw ko fara mais ale tana ye min ye n'i bɛna bɔ kana bɔ i ja kan a ye kafe in dɔ di Ivo a ye bɔlini ta kana bɔ i ja kan problème ye min ye
mɔgɔ mɔgɔ y'i ci ka hali yiri bɔli jaga i tɛ kɔrɔ ni ɲɛ ye a b'a hakili to a la maa min bɛ yiri bɔ y'a faamu maa min bɛ yiri bɔ a ja kan n'i bɛ cogo dɔn i tɛ kɔrɔ ni ɲɛ ye awɔ a ye dɔɔnin k'a kun ne ta in na y'a faamu y'a faamu Ivo n'i bɛ yiri bɔ i hakili to yiri la yiri bɛ kuma mɔgɔ fɛ cogo di yiri bɛ kuma mɔgɔ fɛ n'i bɛ yiri bɔ waati dɔw bɛ yiri bɔli la a b'a hakili to o la yiri gili a fara a furabulu ninnu si pilasi ni si pilasi tɛ kelen i y'a faamu o la n'i taara ngaba in na sisan i bɛ tile ta fa jateminɛ tile bɛ fan min fɛ i b'i ɲɛsin yen ma o la e ja bɛ taa i kɔfɛ i bɛ ngaba tilebinfɛla ŋɔmɔ i b'a bɔ walima a kɔrɔfɛla ŋɔmɔ i b'a bɔ kote naani in bɛɛ kɔni ka sɔrɔ o dɔ ka sɔrɔ a la a lamɛn dɛ n'i ye kote naani in bɛɛ dɔ sɔrɔ a la i bɛ mun kɛ sisan e yɛrɛ si bɛ san joli la sekere in ye nin de ye sekere min b'a la nin don e yɛrɛ si bɛ san joli la cɛ anw ye 9 heures ye koyi awɔ siba tɔmɔsa ni kɔlɔba denza ni musa minɛ sa moribo taara nin dugu in na sa min na anw bangena o sa o b'a si sa dɔn wa n'i ko k'olu k'u si da fɔ a n'a ka fɛn ye dɛ walima tubabu tile mɔgɔw karamɔgɔkɛ jiba na sa ani kɔngɔba sa ani ɲɔbilen kɔngɔ sa ni maa min ka jate nin ko ninnu ye walima ayiwa ko an kɔni ka kɔrɔw ye nin zan ye i b'a sɔrɔ fɔlɔmɔgɔ ninnu na olu caman ka sa bɛ jate ko u ka sigili san n'o ye a bɛ fɔ o ma ko bolokodenya san olu ka jatebili ko fɛ n'i ko k'o k'a si da dɔn yɔrɔ o ko ma nɔgɔ dɛ o la n b'a fɔ o ɲɛna k'o ka furabuluden 21 bɔ ngaba la ayi cɛ ni muso tɛ ale la ngababile fura la 21 cɛ ni muso t'a la n bɛna sekere f'i ye o n b'a dɔn de wallahi i b'a dɔn 21 na cɛ ni muso t'a la ngaba bɛ ko tile 21 de ne delila ka n bɛna tila ka na n'o ye kɔɔri ta ye ka dalilu di mɔgɔ ma a ka taa kɛ dɔgɔkun 2 tɛ dɔgɔkun 3 tile 21 a tɛ bɛn o ma n m'a fɔ k'i b'i kɛ fɛn ye dɛ mais i b'i taa sira ye wallahi suma wallahi mɔgɔ ye ne wele a ma mɛn a ko ayatollah a ko i ni ala ni ci n gale na alikuranna la hali bi mɔgɔ min ye ne wele bi a bɛ se 2-3 ma a si m'a fɔ ayatollah i ye nin fɛn in di a tan dɛ la ayatollah i ni ci ala ni ci i ni ci i ye nin fɔ ne mɔri yɛrɛ dɔ ye ne wele a ko ale kun b'a dɔn ko mɔriya sɔrɔ bɛ k'a la ni ale kɛlen tɛ ka ne dɔn donc e m'a faamu n ko a kana k'aw kɔnɔ ko ne bɛ ka dalilu minnu bila k'a kun ye de ko a ye na bɛ an ka kɔlɔsi de bolo n'an y'a fɔ ala ye ko ala dɔ d'an ma ala bɛ minnu bila ka na o de bɛ yen mais mɔgɔw a ye na n bɛ se na ayi e k'a kɛ bani n'i y'a kɛ mɔgɔw de bɛ na mais ala ye diɲɛ diya ni réseau ye mɔgɔ hakɛ min kan ka na kalan k'i bolo olu b'u sigilen to yen k'u ka kalan kɛ ni maa minnu kɛra hakilima ye ka kɛ barikatigi olu b'u mako ɲɛ a la Ivo an ka yɔrɔ in kɛrɛnkɛrɛn dama na n k'a f'i ye i ka taa Ivo mɔgɔ min ala ka Mamadu mɔgɔ min bɛ yen ni gɛlɛya b'a la Ivo sini n da in n t'o dɔn d'i ma a bɛ diya n ye dɛ ko ka d'a ye dɛ école kalo bɛ lela i bɛna dɔ di yan dɔ bɛ di dɔ bɛ di a kɛra ɲɛna dɛ i ko kalo bɛ lela k'a bɛna dɔ di yan yɔrɔ école n tɛ se ka bɛrɛ fɔ a ma n yɛrɛ ma bɔ kalan la pewu fɔlɔ ala k'an bɛ saba ma le 22 a mana kɛ cogo o cogo sɔɔni i bɛna dɔɔni di yan Ivo i hakili to a la mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko siri b'u kan dɔw b'a fɔ i b'a ko dabali b'u la dɔw b'a fɔ i ye wallahi dabali ye tiɲɛ ye i bɛ mɔgɔ dɔw ladi dabali ko la u b'i filɛ bakan de ye f'u b'a fɔ ko non e ma da ala la e taw ngale na alikuranɛ na wallahi billahi u ma diɲɛ dɔn
ni kuranɛ cɛ ni ala ye diɲɛ dɔnni bila mɔgɔ mɔgɔ la i bɛ da la ko dabali ye ci siga t'o la mais ni diɲɛ dɔnni t'i la ni diɲɛ dɔnni t'i la ni kodɔn t'i la i tɛ se ka dabali ye aha wali ni ta ka bɔ yen ni kodɔn t'i la i tɛ se ka dabali ye walima n'u ma tɛntɛrɛ maa min kunna k'o si ban fɔlɔ ni ne bɛ caman pɛridi quoi a y'a hakili to yɔrɔ dɔ la la ilaha illallah muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wa sallam hey a y'a labɛn yanni mago sa ka s'a ma n bɛna dalu min d'aw ma a kana ye ko a bɛ faamaya la k'a bɛ biro kɔnɔ a y'a kɛ k'a to faamaya la a kana ye ko a ka suguw ka di a y'a kɛ ka yan'a ka suguw ka di a kana ye kɛ ko tɔgɔbaw la a y'a kɛ yan'a ka tɔgɔ ka jigin dalu de bɛ maa kunbɛn n'o ye n'u wulili kama don o don marakacɔrɔba mana a ta lakali ne ye a ko Atula n ye waritigi ne yɛrɛ de ye waritigi a ko nka bilahi ne ka wari kɔnɔ kuma lafiya ye n ko wallahi suma wallahi dalu fɛnɛ bɛ ne bolo a ko n y'a dɔn dalu b'i bolo ka sɔrɔ ka na mais bi n ko ni cɛ ye ne wele ale tɛ se Ayatula ye foto la a b'a fɔ Ablaye voilà o de k'a fɔ Ayatula ye ko Ablaye a bɛ maraka ninnu caman kɔnɔ ko ne ye Ablaye de ne tɛ Ablaye ye dɛ marakaw ne ye Dirisa Sangare Ayatulahi nka caman b'a ko Ablaye ne fana tɛ bamanan bɛ jelifili dɔn kɔni na wa ne fana tɛ fɛn fɔ koyi ni min ko Ablaye ne b'a fɔ naam o tɛ wa n'i ko k'i b'a nɔrɔ bɛ ɲini karamɔgɔkɛ i na kala cɛ bɔ dɛ ala k'a bɛ sɔn i y'a fɔ ko Ablaye a ko Ablaye i tɛ ala i tɛ kira ye nka Ablaye ala ye ko dɔ d'i ma n ko wallahi billahi ala i yɛrɛ ni hɔrɔnya wallahi ni hɔrɔnya Ivo an ka continuer n'an ka yiri in ye an k'a di a silamɛw ma walima hali ni min tɛ silamɛ n'a b'o concerné parce que ne ka dalu ninnu bɛɛ tɛ ko silamɛya ko koyi ayi ne ka dalu kun ye dilali ye parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen silamɛ tɛ chrétien dɔ filɛ nin ye yan hali kɔsa ne taara mariage kɛyɔrɔ dɔ la ne ni mɔgɔ dɔ kun don masa ni masa solo de kun don donc a ko Ayatula don a ko ko chrétien kɛ dɔ b'an ka yɔrɔ la k'i ka d'o ye wallahi ko a bɛ tile k'i lajɛ n ko non ne tɛ yen nɔ ko mɔgɔ kelen o ne bɛ yen ko adamadenw o mais kɛrɛnkɛrɛnnen ne kɔni ye silamɛ n ka danaya de ye mais dalu minnu bɛ ka bila ne ka dalu ninnu bɛɛ tɛ ko silamɛ de y'a di ne ma dɛ laadatigiw ye dalu di ne ma ne bɛ ka baara kɛ n'a ye i y'a faamu ne b'o fɔ dalu o dalu tɛ ala kota ye ne b'a waa ma fɛn o fɛn ye ala kota ye ne tɛ sɔn k'a fɔ réseau kan walima fɛn o fɛn bɛ yen n'a communiqué don hali ni ala kota tɛ ne tɛ sɔn k'a fɔ parce que kuma dɔw la mɔgɔ de b'o fɔ Atula ye an mago bɛ nin fɛn in dalu de la cɛ a bɛɛ tɛ se ka walawala dɛ n'i y'a walawala u tɛna faamu o la ni gɛlɛya b'i la a ka du kɔnɔ o ko sisan karisa e kɔni i ba yɔrɔ musow de bɛ to ka nin fɔ ko n'u ka taafe ma ban ko karisa tɛ don da la n t'o fɔ wa a fɔ a ye ko a ka taafe tɛ ban baali ma dɛ kuma tagisi bɛ datugu k'a sigilen to walima nin den kelen in kɔni ka taa nin jamana in na e wa aya fo ni tulu banna jamana kɔnɔ n'o tɛ e tɛ taa a fɔ a ye ko situlu bɛ yen situlu bɛ feere sugu la ko n bɛna kilisi de ko a bɛ taa piyan yɔrɔ tɔnkɔnɔ kuma qualité o qualité a bɛɛ fɔra i ma sa nka i yɛrɛ k'i cɛsiri i kana kɛ dangaden ye o de ka fisa sinon tɔnkɔnɔ kuma yɛrɛ bɛ fɔ cɛ o cɛ ma o de bɛ dusu don i la mais n'i ma kɛ dangaden ye dɔrɔn mɔgɔ bɛ tiɲɛ ka ɲɛ ka tila ka tiɲɛ ka ɲɛ bilahi a bɛ kɛ mɔgɔ bɛ kɛ fandan ye ka kɛ setigi ye ka tila ka wari ban ka tila ka kɛ setigi ye a bɛ kɛ a ka ca wari ye sa de a bɛ yɛlɛma yɛlɛma o la i bɛ mun kɛ i bɛ taa kungo kɔnɔ naloma kɔrɔ ye dumuyalakɛ min bɛ yen fɛ a bɛ n'a fɔ sisan ko Atula ye foro t'an ka yɔrɔ la dɛ foro t'e ka yɔrɔ la e ka maa si tɛ yen ko foro bɛ min ka yɔrɔ la wa ayiwa a y'a bɔ a la taa mankan kana kɛ i y'a faamu a bɛ n'a fɔ sisan ko Atula ye foro t'an ka yɔrɔ la e y'a dɔn k'i bɛ Faransi ne y'a dɔn i bɛ Amérique nka ne kɔni y'a dɔn kɔni i ma bɔ yen dɛ ayi i bɔra yɔrɔ dɔ la ka taa yen i bɔra yɔrɔ min na a ka maa bɛɛ ma sa i teriw bɛ yen i binakɛw bɛ yen i kɔrɔw bɛ yen cɛ to ka hinɛw la ni hinɛnɛw la a dɔ la n'i mago jɔra ninnu na u bɛ taa kɛ hali sini ne ne appel kɛ kelen n ko ne mago bɛ nin yiri in na karamɔgɔkɛ a bɔra nansɔrɔ yan wa n bɛ fɛ i ka kɛ ten de i b'a fɔ ka taa ngababile la Atula ye bɔ don b'a la wa yɔrɔ yiri ko bɔ yiri bɔli la bamananw fɛ yen don min ka di bamananw ye yiri bɔ la o ye don fila ye ntɛnɛn ani alamisa n'o ko lundi ani jeudi mais Ayatula min sigilen filɛ i kɔrɔ bɔ don tɛ ne ka yiri la ne kura la yɔrɔ min na ne b'a bɔ yen
ne bɛna taa nin village in na taa don dɛnɛ na sagi don dɛnɛ na ne taalen yiri la hali o don ne ye zabalɔdɔ dɔ bɔ zabalɔdɔ caman n bɛ tila ka n da don o la ne ye zabalɔdɔ bɔ min kɛ dɔ ko ko Atula ko bi ye araba ye ko n ko hali ni bi kɛra sibiri ne taara Bamakɔ sisan ne ka tila ka na alamisa selen kilomɛtiri 400 kɔ ne ka na alamisa ko n bɛn'o bɔ yan i n'a dɔn dɔ y'o tigɛ karamɔgɔkɛ ne bɛna n kaba min f'i ye alamisa ko tɛ n dɛnɛn ko tɛ taa n kaba su na min gɛlɛya ma kana tigɛ i ja ka dɔn n b'o de gɛlɛya ma kana tigɛ i ja ka dɛ i b'i ja bila i kɔfɛ k'a lɛsɛ ka taa côté dɔ in na k'i ja bila i kɔfɛ k'a lɛsɛ ka taa côté dɔ in na k'i ja bila kɛrɛfɛ k'a lɛsɛ mais i bɛna taa côté dɔ la a b'a sɔrɔ tile b'o côté fɛ i b'i jɛn a ma k'a lɛsɛ n'i y'o kɛ tuma min na i b'o fara ɲɔgɔn kan komi i t'i si da dɔn walima n'i b'i si da dɔn i b'a furabulu den hakɛ bɔ i si da la mais n'i t'i si da dɔn furabulu 21 bɔ i k'a kɛ nin na i k'a susu n'i y'a susu i k'a mugu kɛ i koliji la tile 21 ne m'a fɔ i b'i kɛ waritigi ye tile 21 dɛ n m'a f'i ye ten nka tile 21 kɔfɛ i sunɔgɔ cogo ani kɔrɔlen o tɛ kɛ kelen ye tile 21 kɔfɛ i ni adamadenw ka dala kuma minnu bɛ kɛ baro la o ni kɔrɔlen o tɛ kɛ kelen ye bilahi ngaba bɛ yiri jala yɛlɛma k'a kɛ yiri kɛnɛ ngaba san kalo 12 a fura bɛ bɔ ma ji de b'ale la ngaba ye ɲɔnɔ de b'ale la ale de bɛ falen yiriw la ka caya ale falen yɛrɛ ma man ca